Nin ye kuranɛ suran 91nan ye taritibu la 26nan don jiginni na aya 15 kɛlɛma 54 harafu 249. Bisimilahi rahmani rahim n ni tile a n'a ka wala kɛnɛ ani kalo n'a tugura ko ani tile kɔnɔna n'a y'a dan kɛnɛmaya n ni sufɛla ye n'a y'a labɔ n ni sankolo ye ani fɛn min y'a jɔ a n'a ka jɔli kɔni n ni dugumakolo ye ani fɛn min n'o y'a fɛnsɛn n ni ni ye ani fɛn min n'o y'a dakɛɲɛ n'a y'a ladɔnniya a ka juguya la a n'a ka ala ɲɛsiranya la a b'a di mɔgɔ ye niyɔrɔ sɔrɔ n'o y'a ni saniya ka bɔ junubu nɔgɔ ma maa jigi waro la n'o y'a ni tunu junubu nɔgɔ kɔnɔ samudakaw nkalontigiyara n'u ka dansagoli ye tuma min ni mantɔn fɔlɔ ka kunnango n'o godonna ka wuli ala ka ciden ko o ma n'o ye salu ye a ye ala ka ɲɔgɔmɛ to yen nɔ a n'a ka minniji dɔn u y'a nkalontigiya u y'a faga ni kudaru ka fagali ye e ma ye dafirili kɛ o kan o ma ye dafirili kɛ o kan n'u ka junubu sababu ye a y'a dakɛɲɛ de k'a kɛcogo ɲɛ de a yɛrɛ tɛ siran a ko laban kɔrɔ de.